Radio Sababu Kalmugao Awni Sogoma Aklobe Ulayal FM Sababu de la Bisoma Dena Nege Kanya Seki Sanganya Duru Ontanangu Sera Enfin Sogoma Dena Watikele Kalmugao plein de draman na Sanugu Aleka Montula Kajolo Watikele Fana Obanga Bisoma Dena Kunafoni Olase Wati Okofo Awi Bakuruba kunafonaw la conseil des ministres a kɛra kunu ka kili jabɔ fɛn dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la coronavirus bi kɔni ko maa kɔni kan ka la tɔnɔ la bi an fɛ yan Mali la bɛɛ kun sigilen bɛ ka lajɛrɛ min kɔnɔ o lajɛrɛ in a kɛra kunungo faranskaw fɛ yen nɔ jamana ɲɛmaa caman tun b'a kɛnɛ ka kunu ka Emmanuel Macron ka a lamɛn Alassane Dramane Ouattara Maladona k'a fɔ ja o taara lajɛrɛ min kama o ye nansara jamana Union Européenne ani farafin jamana olu ka baaraɲɔgɔnya kura min kan ka bila sen kan Laginɛkaw fɛ Selu Alain Diallo ko kiribolo tigilamɔgɔw bɛna wuli a nɔfɛ san 2002 ko avion sanni feere dɔ kɛra ko o kɛcogo o ma ɲɛ Selu Alain Diallo bolo ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye a bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma Mali kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Air France faranskaw ka pankuru Mali gouvernement tun y'a jira k'a fɔ CEDEAO ka sanction ta kuma Mali kama ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ sanction tara Mali kama Mali fana ye sanction ta jamana o jamana ni e ka pankuru ne Mali pankuru ne tɛ jigi o yɔrɔw kan tuma min na ni CEDEAO y'a ka sanfɛla ani dugumala k'o fɛrɛmɛ Mali fana y'a ta fɛrɛmɛ kɛra sababu ye avion dɔw misali la Air France ale tun bɛ nali mina k'ale y'o jɔ kama sɔrɔ min fɛ ko CEDEAO ye a jɔ a nana ye k'a fɔ Mali fana a ye waati de di février kalo tile 14 n'o sera o y'a sɔrɔ pankuru fɛn fɛn n'o o tɛmɛ sira walima o digi yɔrɔ bɛ Mali la n'i mana i ka sɛbɛn kurakuraya ko e kɔni tɛ don Mali la tun Faransi ye o kuma min mɛn a bolila joona kalo ni tile 14 kana ko ale kun ye min fɔ k'o ma bɔ ko aw ka yamaruya sɛbɛn d'a ma ko kura kana jigin Mali la yan o y'a sɔrɔ CEDEAO o ka baarakɛla min tun bɛ Mali la waati tɛmɛn'o la hakilina jiginna min gɛnna ka bɔ Mali la waati tɛmɛn'o la an b'a ladɔnya k'a fɔ ko o nɔna bila o nana an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma Ablaye Diop a ye nin ma kofɔlen bisimila kunungo ni a tɔgɔ ye ko Mario Gomes Fernandes ale ye CEDEAO ka ma sugantili kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛna ɲɛsin Mali ani CEDEAO ka ɲɔgɔn cɛ baaraw ma o siratigɛ la nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Mario Gomes Fernandes la tuma min na ni ani Ablaye Diop u ye ɲɔgɔn ye kunu u ye hakilina caman di ɲɔgɔn ma a nakun ye min ye ale kɔni y'a ja k'a fɔ ni Ala sɔnna ma gɛlɛya tɛna don ale ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye Diop fana y'a fɔ k'a fɔ Mali bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la yan ni maa nana ni ŋɛniya ɲumanya ye ko basi foyi t'a la i b'i kaso Mario Gomes Fernandes ale bisimilara kunungo Ablaye Diop n'ale ye minisiri ye Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko o ɲɛbɔli ma a ma ladɔnya k'a fɔ lajɛrɛ kɛra kunu conseil des ministres sen fɛ conseil des ministres min kɛra a ma ladɔnya k'a fɔ ko o ye a boli fɛn damadama kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ni o ye kɛnɛyako nasiraw ye kamasɔrɔ fɛn min fɛ o ye o dɔ ye o coronavirus ko ye coronavirus bilama ko maa kɔni kan ka ala tanu a la bi Mali la ka d'a kan ko caman bɔra a la ka dugujɛ kunungo yɛrɛ la kunasini ko coronavirus a ma ye maa si la Mali la wa ko a ma maa si bɔnna ni na fana
an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma ale ka kuma kɛra nin ye kunun ka ɲɛsin conseil des ministres o ma olu ma bɛɛ kun sigilen bɛ kununko ka min lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Alassane Dramane Ouattara ale kɔni taara Bruxelles lajɛrɛ bɛ senna France fɛn min nanzara jamana ani farafin jamana a bɛnna waati min ma waati in sɛbɛkɔrɔ ka kalan kosɛbɛ o de kosɔn fɛn min n'o ye Alassane Dramane Ouattara kuma ka ca a nɔ kan o de la kununko Faransi kunnafonidiso o kunnafonidila dɔ ale ni France 24 kunnafonidila dɔ olu ye ɲininkali tɛngun Alassane Dramane Ouattara la o ye min ɲininkali fɔlɔ k'a la o y'a ye k'a fɔ force Barkhane o bɔna bɔ Mali la ani o y'ale ko a bɛ se ka mun fɔ o ko la a y'a ja k'a fɔ ko force Barkhane ka bɔ Mali la ko gɛlɛya b'a la ka d'a kan ko nka ko don ko min n'o ye Mali ta ye nka ko a bɛ hakili di bɛɛ ma o siratigɛ la ko o kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ force Barkhane n'o ye Faransi sɔrɔsiw ye ko olu kɔni fɛ Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ fɛ ko Mali denw bɛɛ ka Faransi jalaki o bɛɛ lajɛlen n'a ta ko Faransi den maa 50 ani kɔ k'o de tora ole ni tora Mali kɛlɛ la o ye ɲininkali k'a la Alassane an bɛ waati min na comme ça CEDEAO ale ye Mali ɲangi nka ko CEDEAO hakili la k'a fɔ ko o laban bɛna kɛ min ye o nana kɛ Malidenw farala ɲɔgɔn kan ko kura ka to an ka frontière fanga in kɔfɛ yala a bɛ se ka mun fɔ o la a ko Mali ale yɛrɛ kɔni fɛ ale kɔni ka hakilina tun tɛ fiyewu fɛn min n'o ye nin gɛlɛyaba in embargo ko k'a sigi Mali kan ko nka ko taabolo dɔw de bɛ CEDEAO la o taabolo olu ko hali ni jamana wɛrɛ kun y'a kɛ ka Mali to CEDEAO la ko Mali tun bɛ jɛn nin ɲangini kelen ma ka ɲɛsin o jamana kofɔlen ma ko a kɔni bɛ min fɔ o y'a ye k'a fɔ minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la bi Mali la ko ka jigɛ u ka ton na walasa u ka waati di walima ka se k'a fɔ kɛ min bɛ se ka sabati CEDEAO ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ o ye ɲininkali kɛ a la k'a jira k'a fɔ ko waati dɔ tun tɛmɛna Mali furancɛ fanga tun ye san 5 ɲini ka na san 1 bɔ a la ka kɛ san 4 ye ko yali a bɛ se ka mun fɔ o la ka fara o kan ko Algérie fana tun ye a jateminɛ k'a jira k'a fɔ ko o bɛna ka kalo 16 bɔɲɔgɔnko o ɲini walasa kalafili bɛ se ka k'o la cogo min Alassane y'a jira k'a fɔ ko san 4 ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ka ca ko n'i ye san 4 ko jateminɛ yɛrɛ Ghana ani Nigeria ko olu ka mandat o ye san 4 ye wa ko n'a kɛra san 4 ko ye ko bɛ jamana dɔw mandat ko k'o kuma fɔ Algérie ta ko Algérie ye Afrique du Nord o jamana ye ko ale t'i da don o kumaw la ko Algérie kɔni ale tɛ se k'i fɛn fɔ o ko la o ye ɲininkali k'a la fana yali a yɛlɛla ka fɔ Mali la lakanabaa wɛrɛ bɛ na ka bɔ Russie la n'o u b'a fɔ ma ko Wagner kunnafonidila y'a fɔ cogo min na ko Wagner Alassane ko bɛnkan dɔ tara CEDEAO bolo ko o bɛnkan o b'a jira k'a fɔ ko maa ma n'i tɛ sariya kɔnɔ n'i tɛ jamana wɛrɛ maa ye lakana nasiraw la ko i man ka ye CEDEAO jamanaw kan a ma ladɔnniya k'a fɔ a ye o sɛbɛkɔrɔ fɔ ka tila kunnafonidilaw ye ɲininkali k'a la Alassane Dramane Ouattara kuma dɔw bɔra e da n'o bɛ tali kɛ Dr Boubou Cissé ale ni Alassane Dramane Ouattara ko a bɔra kumakan na hali n'olu ma sɛmɛntiya ko nka kuma minnu bɔra ko yali sababa don wa a ko ale yɛrɛ to kalama a dun kunnafonidila y'a jira la k'a fɔ ko a ye Mali kɛ ko Mali tɛ diɲɛ kalama a yɛrɛ ko kunnafonidila ko awɔ ko o kura ye min ye sisan kɔni fo ni kunnafonidilaw yɛrɛ minnu bɛ ka ɲininkali k'ale la nin kumakan min filɛ nin ye ko k'a di ale ma ale k'a lamɛn o y'a ɲininka e tɛ nin kalama k'a bada k'ale tɛ nin ko kɔni kalama fo ni u nana ni a fɛnw ye ale k'a lamɛn wa ko ni jaabi min b'a bolo la ko a bɛ sɔn ko ka o jaabi o ye a ɲininka fana aya e dun bɛ nin ko in na ko a kumakan a bɛ kiiribulon tigilamaw bolo Mali kɔnɔna na yan communiqué kiri ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Ture la hali n'u m'o tɔgɔ fɔ ko olu bɛ enquête la ko ni o bɔra min na aya ko o na kɛ
tɛmɛ sira wɛrɛ walasa ka kiribon dayɛlɛ nin ko in kama. Alassane ko nin ye Mali ka ko ye, ale tɛ fɛ k'i da don nin na. Hali n'a sɔrɔ ale Alassane Dramane Ouattara tɔgɔ b'a la ko ale tɛn'i da don a la. O ye a ɲininka fana a n'u ni kumakan kelen in fana Roch-Marc Christian Kaboré coup d'état kɛra ale la don min, ko kumakan dɔw bɔra o fana o kɛrɛfɛ kumaw la ko y'a ka kumaw ye, a ko o ye tiɲɛ ye, ko ale bɛ nin bɛɛ wele. Ayiwa ko ale ye Roch-Marc Christian Kaboré wele n'a sɔrɔ a ka kɛnɛya ko bɛ lihala min na, ko Roch-Marc Christian Kaboré ko basi foyi t'a la. O ɲininkali min n'a tun bɛ k'o tɛngun a la, a ma ladɔnniya k'a fɔ ko Roch ko basi foyi t'a la, ko hali n'i ka kɛnɛ bi ta. Alassane y'a jira k'a fɔ ale ni nin bɛɛ lajɛlen bɛ kuma. Colonel Assimi Goïta saw, Mamadi Doumbouya, Daminbaw, k'ale ni nin bɛɛ lajɛlen bɛ kuma waati bɛɛ lajɛlen na. A ko ne ma nin ko nin kɛ koba ye. O ye ɲininkali k'a la, Force Barkhane kɔni o bɛna bɔ Mali la. Yali Kɔrɔbɔrɔ ka hakilina ye jumɛn ye? Payi Alassane ko ni a ma ɲɛ k'a fɔ yɔrɔ ma sɔrɔ fiyewu, ko bɛɛ bɛ Ala deli de la misali la, ko n'i taara arabu jamana ka misali la Arabi Saoudite, ko lamɛnnikɛw ka baseba bɛ Arabi Saoudite. Wa ale yɛrɛ fɛ mun b'a bari ni Faransi lakanabaa minnu filɛ nin n'olu tɛ se ka taa Côte d'Ivoire jamana kan. O ye ɲininkali kɛ Alassane Dramane Ouattara la. Alassane ko e bɛ mandat sabanan na, yali ko o ko bɛ cogo di? A ko ale tɛ mandat sabanan na dɛ, ale bɛ min na o y'a ka mandat fɔlɔ de ye. Ko constitution n'o ye sariya gafeba ye, o wetera san 2016 kɛra bɛɛ ɲɛna. Ko ni constitution yɛlɛmana jamana bɛ kurakuraya, ko Kɔrɔbɔrɔ b'a jamana sabanan de la tan. O jamana sabanan ko ale bɛ a ka mandat fɔlɔ de la o la. Ko maaw m'a faamu, ale si bɛ bi san 80. O y'a ɲininka ko o dun kɛra jamana ɲɛmaa ye kokura, ko dɔ de kɛra sababu ye n'ale kɛra candidat ye, ko n'o tɛ ko a ma